Jumadon kulu min be barake kanabla luka ye tonsigi ke farikulu ɲɛnajɛ kɛla lujurato Oscar Pistorius ka ɲangiliw kan ne a be san 17 kaso la ka sababu kɛ a ɲangilen do k'a a sungurun faga danatigɛli kuraw be sɔn ka kɛ bi juma la. Uganda lutika jamatɔndenw ko k'u sirannen do ka da u ka lakanaw kan wasabulon ka sariya sen tigɛlen san 2023 in na kɔfɛ ka cɛ ni musoya ɲangi ne taabolo waleya jugubaw bilaliw ye sen kan. Uganda RDC Bamanchi marifatigiw bɛ kan ka jamana kɔnɔ yan fanfɛla bɛɛ minɛ M23 kɛlɛkɛdenw kan ka u ka minɛnw cɛ ka yɔrɔw labila waati min na ka kɛɲɛ ni bɛnkan sɛbɛn kɔnɔ kumaw ye. Côte d'Ivoire jamanakuntigi kɔrɔ Henri Konan Bédié ye wele bila a ka politiki tɔndenw ma u ka gaɲɛw sɔrɔli la san 2025 jamanakuntigi kalataw nataw la u ka tɔn ɲɛmɔgɔ dɔw ka walansɛmɛ kɔfɛ. Niger arabadona Banque mondiale président David Malpass ani Niger président Mohamed Bazoum ye kunnafoni sɛnsɛn kɛnɛ sigi Niamey ka kuma Banque mondiale ka baaraw kan Niger jamana kan.